Jamini kali abondi alache ni kuraneche ne alabulu ala de bulu fote mo fala kala ala iba foto muna abite iba foto muna iba kete iba foto muna ibi yo tola iba foto muna ibi ledu dafa iti ledu chen sabu kirako aku munafiqo sawai إذا حدث كذبا وإذا وعد أكذب وإذا أؤمن كان والله يوصل يا أكرم ده إلى أقول نبي كم أبي كاروتيه نيدار نبي جامع نيه كذبا كم أبغى عليه تما كسمدو عليه تيجي كسمدو عليه جميل دار كونا ولا ينام بباك عنزونا ولا يجي سلام والله مركب من إن شاء الله مرمي مركب من مكان كل مري النجلا باسبه أكو كلا بافوشي والله برضو كوران هو أنا نسيجاره كورانيو ala ma anw jelo ɲininka n'o tɛ anw m'a fɛ anw ni ala ka kuma dɔnni kan ka di mori minnu ma ala ka anw ɲininka anw k'a fɔ ala di karamasina ma a ma ka di minnu ma anw k'o fɔ ala ye ala kana di ninnu ma anw m'a fɛ ala muso minnu kan ka furu n'u bɛ den ɲa n'u bɛ fɛn dɔ ɲa ala a jira anw na anw ka cɛsɛbɛw bila ka woro boli nɔfɛ n'o tɛ don dɔ dɔnnibaw tɛmɛna sira kɔrɔ yan o n'a y'a sɔrɔ i ni ɲɔgɔn bɛ gurɔ kulo la don bɛ ko nin ye jɔnni ye ko nin ye ba ali den ye ko nin ye ba sumani den ye ko nin ye jɔnni ye ko nin ye badara den ye ko nin ye jɔnni ye ko nin ye kankile den ye ko nin ye jɔnni ye ko don dɔ ko nin bɛ kɛ fɛn dɔ ye bɛɛ bɛ kɛ fɛn dɔ ye kɛ a fɔra ko alahu akibaru baraka ye k'i ba don furu la k'a sɔrɔ i mana diɲɛ fɔlɔ muso bɛ furu fɛn dɔ kama maa min ye muso ni furu ko diɲɛ dɔ b'a dɛbɛ la ne ye wolo maa min ka so ko diɲɛ n'o sɛgɛrɛ baraka ye k'i ba don furu la k'a sɔrɔ i ba ma furu fɔlɔ muso jugu dɔ b'a den jugu dɔ bɛ a ba bɔ furu la k'a ba furu sa k'a sɔrɔ a ma wolo fɔlɔ o ye mun ye a bɛ fɔ ko nin ye jɔnni ye ko nin ye kɛlɛmasina den ye ko nin kɛra maa min ye n'i ye n furu ka don i ka so k'a b'i ni balimaw cɛ a b'i ni sinjiw cɛ a b'i ni sinjiw ɲɔgɔn cɛ a ti foyi wuli ye fugariden dama kɔ ko maa man ka den jugu a ba furu sa barika ye ne yɛrɛ ka ban dɔnnibaw ye fulaw ye Laye Seku Umaru sɛgɛrɛ k'a ka dugawu k'u ye a ye fulaw ma k'a ye sununbere tigɛ ka na a ye dugawu kɛ ko fulakɛ taa misiw gɛn i b'i ta sɔrɔ o la somɔlɔw nana ko Laye Seku Umaru ko dugawu kɛ anw ye a ko a ye taa kurun bila a kana ni jifa ye a ye jifa minɛ ka dugawu k'o la u taa ji kɔnɔ k'a kɛ taa a taa da nin bɛ sɔrɔ numukɛ nana ko Laye Seku Umaru ko dugawu kɛ anw ye a ko numukɛ taa filen dɔ taa kolo dɔ bɔ taa kolonkala ta ka na walima t'i ka sɛmɛ ta ka na a ye dugawu k'o ye kan a ko numukɛ taa kungo kɔnɔ ka taa jiri tigɛ k'i da la numukɛ ye kurun bɔ ka sigilanw bɔ ka kolonw bɔ ka kolonkalaw bɔ ka wari sɔrɔ ka jɔnw sɔrɔ ka hɔrɔnw sɔrɔ ka tila ka suma doni ka na di Laye Seku Umaru ma n'o bɛna a jumɛn ka fila ye ni misiw ɲagara fila ye misiw cayara a ye jɔnw sɔrɔ ka hɔrɔnw sɔrɔ ka ɲamakalaw sɔrɔ ka wari sɔrɔ ka sanu sɔrɔ ka misi biri ka na n'o di Laye Seku Umaru ma ko nin bɛna k'i ka dugawu kɛ anw ye bamina a ye dugawu kɛ sɔmɔnɔw ye sɔmɔnɔw donna ji kɔnɔ u ye jɛgɛ minɛ ka na jɛgɛ feere ka ɲɔ sɔrɔ n'a ye ka sanu sɔrɔ n'a ye ka lulu sɔrɔ n'a ye ka mago ɲɛ n'a ye ka tila ka jɛgɛ mɔ ka na ka ne Laye Seku Umaru ma ko nin bɛna k'i ka dugawu kɛ anw ye anw ma Laye Seku Umaru ye a ma nimisa siga t'a la e yɛlɛ bɛ anw bɔ i yɛlɛ bɛ anw nafa i yɛlɛ kan ka maa jigi fa i yɛlɛ kan ka maa nisɔndiya o de la ne natɔ u ye ɲininka Kuyatɛ k'e bɛ taa min ne ko n ko n bɛ taa barikatigi dɔ de sɛgɛrɛ Kuyatɛ n ko n da tɛ ni aw cɛ bɛ sɛrɛbila n nana bɔ yen ka na yɔrɔ jumɛn na ka na Juguna ka n'o cɛ ci k'a tɛ n'olu cɛ ka na Sanaɲɔ ka n'o cɛ ci k'a tɛ n'olu cɛ ka na Darakele ka na Darakele cɛ ci k'a tɛ n'olu cɛ ka na bɔ yen ka na Kanso ka Kanso cɛ ci k'a tɛ n'olu cɛ ka na Kosovola k'a tɛ n'olu cɛ ka na Segu k'a tɛ n'olu cɛ ko n bɛ na kankile den de sɛgɛrɛ n ta b'a den cɛ bi siga t'o la ne m'a fɔ ko ne kelen bɛ n kelen bɛ ne bɔ bi siga t'a la bi tile kɔnɔ ne mako tɛ diɲɛ maa si la bi ni e tɛ ayi kabini e tɛrɛ ka to bi yanni fitiri cɛ n mako tɛ maa si la ni e tɛ
sabla aye sherifu Usman madani hajara ngana fi ba hashmeyu bani kureshi bana shimiga aye badra ali ngana fi ba ndoma aye Sheikh Ahmad Tidiane ngana fi ba wallahi Jalanga nyo anye fufu no do ban waya wallahi min kuma delika ke folo shirifu fufu nyo wallahi ma mi nyaga fu shirifu la we ma mi ne shirifu sama kana on ne nyagara ola sigatala wallahi ne ti faso fe tanige ay nta kutike jelbe ban waya koju edo ko ki tatitike ay ni ma mi o tatitike ni ma mi tieri ma ko tamata ko tafara tatitike wallahi o de kele ban waya ali ala de sagare o de flati ban sagare bari ke mago yale ya kutigara ka sare betinu sala o mula kunugura isor la ka doni ngai to ki kutitige iye mami yo tatitike mami ni kano tatitike mami turu lo tatitike wallahi bawade wallahi hanna wada barka mi do ke dra la ka sigale kenani wallahi Hello, kuma sai ma. Kala fiya bo. Ali. Fla kuna wolo. Namu. Afara ko doni bora flala. Namu. Doni bisege flala. Namu. De nana. Namu. Ka siribe kuma bo. Namu. Ka sangare kuma bo. Namu. Ka jakito kuma bo. Namu. Ka bari kuma bo. Namu. Ka ba kuma bo. Namu. Ni ka doni. Awo. Na fura doni. Namu. Doni nyuma etanye. Namu. Mi mo fa. Namu. O te doni nyuma. Namu. Mi ban kutie. Namu. O te doni nyuma. Namu. Mi nana o doni bi mamuna kibo bali. Namu. Sangare ikanga barkada. Namu. Bawade. Hashidi. Namu. Hal ni ka soza. Namu. Naka kene. Namu. Ni wuli ya gbe. Namu. Wuli ma soro. Namu. Afo tiena soza sogo na nege kumena nga wuli ya ga ma soro. Soza bi bolo fo. Akulo ka ja fo. Awo. Ali ifaya fayana ako nado ako imoke ko ako niye dennane ko kege yirido namu efekeri namu John Glabai Cheo Glabai Muso Glabai Don Glabai Makoro Glabai Banungo Digi Iye Banungo Clay Iye Banungo Kaloi Iye Banungo Yiri Suman Mamba Beba Sigi Suwana Hani Hakera Hashiri Abi Sigi Suwana Ni Mama Sigi Suwana O Debi Sigi Suwana No Masigi Suwana Amore Bi Sigi Suwana Sabo Eko Ken Nana de Kabango Gla Ken Nana Ka Jamana Gla Ni Jolin Duway Sharifu Usman Madana Haidara O Sira Minyi La Yuko Bi Kamo Fem Fola haraki tabla ale ne nyona chara wala hamigla ni nyona chara duode bi chaya ne nyona chara muso bi kle ni nyona chara chawere bi kle ni nyona chara du bi kle du do gla kasoro inyete iye du do gla kasoro idatala iye du do gla kasoro sema se ni maka meni arajola e muso be def maka tibla arajola Majami kuma arajola ambo me nga kotele ni ali kuma ka ye jamana be yo do hanna madiye foi masima fona kara tiye foi masima fona kara barkai foi masima fona kara mafaka moni kanai wa arabi kokoro wa anya ngule labi anya zame labi ay tawiye fota se la harajo domo wa amba in alfa di jabo anya ga ko kalfama ali nga forao ka foro ko ali bina jimi ka mo ko jimi nyona ni mo wallahi dami ya fo ma dado dabado wala habina sanre ali yeke ali bay chewulu ali fay chewulu ali ni ma bisega je ali la du tigi ali bi la du dafa anyi ni ala fa yero ka gi chugoy sabo am debo iti mami mo ni tugurala ibi ala dele hanni ma boy ka ga nyonay ali amiko salamu alaykum wa rahmatullahi bismillah ko ni ko fle bi ñu na ko nguru ba sara sika doro ko mi jof la na tingo nyona abi nyo manigi anyana ana kana jurudo ida sabe ti bulukulo iti fuari ite jitoy ite danatoy saraka bleki kana boy che fere semala kama se no saraka bleki la ndabo sere semala tabi ala ida saraka bleki anyana alhamdulillah ma anyana yalla ko yoy nala sana kana an fa fere fama nala sana kana nyere fere ma ka muso fere muso ma shi mu fere de ali ka ki ala kama ka kira kama ka kira kimi sa tar saba kama ka kira ka sahaba ci na kama ali anana amma ko yin lada anyana sai tanya da wali tanya anyana amma do dige ala dige akira nga ali je dige la hara dige ngo ala kira dige ku ye chebina an dure abi hu ngo ko ala kira ka karaka ko
cɛ 45 kun a tilala ka 4 t'a la n'o ye Seyida Abubakar ye n'o ye Seyida Umaru ye n'o ye Seyida Usman ye n'o ye Seyida Ali ye ale yɛrɛ ko kuranɛ kɔrɔ ko Mamadu ko ninnu ɲininka wallahi anyana ayiwa a bɛɛ lajɛlen mɛn sisan wala nali ko ye min ye an tɛ wari min na b'i bolo anyana sa nin dɔ kɛ ye a bɛ yɔrɔ min na bonya ni karama ba ka bonya de da don nka gɛsɛgɛ tɛ a nafo de ale ka bana sa ni kuma bɛ nin fana b'o cogo la karamɔgɔ don a fana cogo na a bɛ kɔlɔn ale an ko ko ale de bɛ se ka bɔ n'a ye yɔrɔ min na a kɔni a b'a jaabi n'a nin an sera nɛgɛ tigɛ yɔrɔ la o y'a tigɛ yɔrɔ ye wa nafo de nin a bɛ se wa ka min fara kan kelen-kelen bɛɛ y'a ye ni se ka jɔ ka dugu la parce que ne ye ɲɛfɛmaa ye jigi dara ne de kan wa jigi tɛna ni tɛ ni ala sɔnna ɲa mɛn mɔ ɲɛladu duma ko ma ni yafa jigi t'a la k'i y'a mɛn dama ka bila yafa jigi t'a la ne b'i da bɛɛ ka dugu la ni ala sɔnna a bɛ kɛ ni ala sɔnna ne wɔɔrɔnan ayiwa ni an ba dɔ ye bon ninnu yɛrɛ ko b'a yɛrɛ ba quoi ko i yɛrɛ ba adamaden ni ladamuna i ka fɛn bɛɛ ka ɲi karamɔgɔw don ɲamakalaw don u jɛɲɔgɔn ninnu olu fana jatigiw n'u teriw bon an b'a dɔn hɔrɔn bɛ ɲamakala de sɔrɔ mais ni yɛrɛ nana sɔn wɛrɛ ka na an tɛ ka fa sɛ caman ani wari caman ko ka dugawu k'u ye bon ni ninnu kulokan mɛn sisan internet kan a bɛ kɛ dɔ ɲɛna k'u n'a mɛn kulonkɛ la wariko la yan u n'a mɛn ni wari yɛrɛ ka na di ne yɛrɛ ma ka na ni sɛ ye ka na di yan a caman ko ka dugawu k'u ye a bɛ fɔ nin ma ko ɲamakala yɛrɛ dɛ u y'u ka ɲamakalaya kɛ baara la ka kɛ faso dilanli la ka kɛ diinɛ dilanli la ka kɛ jamana jɔli la o taamaɲɔ jarilakaw an b'u bɛɛ fo ni ala sɔnna an seko ye min ye an b'a kɛ wa k'a fɔ kuyatiw ɲɛna o n'u taamaɲɔ ko dalilu yɛrɛ dalilu tɛ bɛrɛ ye quoi a tɛ mɔgɔw de la quoi a bɛ min fana na n'o kɛra cɛ 5 ye 100 na fɛn min tɔgɔ barika o tɛ bɛrɛ ye o fana tɛ bɛɛ la i bɛ min ka don o don dɛ o yɛrɛ de ye dalilu ye nka min y'a d'i ma o t'a dɔn wali min y'a dɔn n'a y'a di barika t'a la nin so in ɲɔtɔ yan ni ka garibu nana an sigi sojɔyɔrɔ la yan ni kuranɛ cɛ wari man 3,400 o y'a sɔrɔ n ka bɔgɔso dɔ bɛ ara la yan boden 5 ji a bɛɛ bi ji kelen k'a bɛɛ bi ne ko an kana wuli n k'an ka na yan an kana dɔ to yan an nana 3,400 bɔ ka da aruna ne ko garibu ma n ko dalilu ani barika n ko bɛ s'a bɛɛ la an y'a daminɛ cɛkɔrɔbaw taara tɔnsigi kɛ dugu dɔ la cɛkɔrɔba 70 ko ne ka nin so ye ko ni baw ma don a kɔnɔ ko kɔrɔ k'u ba ma den kɛ sare k'u b'an fa k'an ba pewu ne ni muso ni n denw k'an bɛɛ fa wali u b'an baara k'an bila diɲɛ fɛ an tɛ se ka sigi yan ne taara n sigi Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la n ka du jɔlen bɛ yen mais Ayidara de ko bɔ yan taa i sigi Joyi la i ka banikɔ dilan futile ka dafa mɔgɔ faga ka jɔ adamaden jogo ka dilan taa kabila dilan n nana Joyi la ko bɔn ko taa fɔ Sirakɔrɔ n nana Sirakɔrɔ ko bɔn ko segin Joyi la Sirakɔrɔ ni Joyi la ni o mara bɛɛ munumunu ne bɛ Ayidara ka ci de la o tuma ni karamɔgɔ ye sira di n'i taara n'i y'a k'a kɛcogo la i tɛ foyi daminɛ fɔlɔ min malo la o tuma an balima ninnu an seko ye min ye da ju la an b'a ko wari tɛ min sɔrɔ an bolo yan fiyewu sanu tɛ min sɔrɔ yan fiyewu an b'a ko wa an b'u bɔ dingɛ kɔnɔ k'u jɔ juguw b'u ye bɛɛ ɲɛna o tuma k'u k'u hakili sigi u bɔra so u nana so n'i ye 2,000 d'u ma sisan u b'o d'u ma baasi ni nka ni fɛn dɔ d'u ma barika bɛ min na u b'o kɛ a mana gan yɔrɔ o yɔrɔ i b'a wuli a la yɔrɔ bɛɛ ka taa o tuma k'u bɔra so u nana so an seko ye min an b'a kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n'an yɛrɛ bɛ ala nɔfɛ k'o sen n'o bolo jɛra u bɛ min fɛ ala k'a d'u ma jugu minnu bɛ aw la ala ka jugu ninnu ta tiɲɛ ka jugu ninnu dɛsɛ ala kɛra n'a so kama an karamɔgɔ Ayidara kama ni diyara n ye Adamu Abdulaye karamɔgɔ kuma kan n'a sera so hali bi an bɛ laɲini kɛ ala a ye fɛn o fɛn k'an ye ala ka barika don ala ka barika don ala k'an n'aw dɛmɛ ala ka n'a nimisa ala k'an dɛmɛ ala ka kira fu ka ne nisɔndiyalen wulila ka bɔ si dilan kan aya n ye sogo kan ye sabu
Ko suro nyaaye ni mo ni jamakulu ba be nyonyo fe shirifu do ba nyefe sara me ga tama halan ze te ga se dumo Allahu akbar fitri bada to fe ni wati jati ne ko mo ko manganga se angana to akana to ase ka bla shirifu si aya to akabla ni Allahu akbar me haketa jamakulu la ko Allahu akbar on no shira suro ngamina ba mu ko do ba ade ko wallahi ya do ka binga somuno yi ngama ko binya sigatala ne chewo che segaro makani la folo nini de Allah wala hanna nana ne fleka tati amma ko binya wallahi sorry ne de ka sega ta so ala bi ko do hay sagare on ya na kuyi wallahi no wallahi ala kan deme ni sana na bi do fara ko nan sigatoro sigatala aha ay jiti baba mi gono o ya liyo abana bani mdija bado bijango tale aha kuliti bwana ya le kuli sigashitala ni ko kibita kuli gini ibi ko ba mele ba yigini kablai dole ali aha darbo min na kanga dikelo nyema ma sahaba be shira wuri la kanga duma bujera kira isigini drapo yi sahaba nanu no fe akoko ali be mon koko ali nyemi kadi ko ay nana la kibaru kira daji sanmen to ali nyagala woro be nyadmi bana ako ali drapo yi ne hey katanga do bi ko katala ka dinna dum la wallahi sangare an barajanya an gila an chedri anyona baga mala alhamdulillah ay an ko ma ke tigari abiya la ko ndio mata